U ka ɲɔgɔn mansa nɛni. N'o tɛ dɔgɔya ma bɛn. Bon, silamɛya ye fɛn min ye, mɔgɔ min ni e tɛ diinɛ kelen dɔn, i b'i jija o fana kana k'i défenseur ye. Ɔhɔn, parce que bi anw ka silamɛw kɛra u dɛsɛ kojugu fɛ ɲɔgɔn kɔniɲani la. E bɛ t'i gulo dɔ la ka na, hali n'i y'a sɔrɔ o ye Buda ye, Buda, e bɛ Buda, Buda, han, hali n'o ye Buda bɔgɔ ye, n'o kɔni bɛ se ka e jugu nɛni k'a mankutu tiɲɛ, a bɛ t'i gulo o la ka na. Bɔn, o tɛ silamɛ ka baara ye. O tuma a fɔra u ka ɲɔgɔn minɛ juruma kelen na, dɔ ye nkalon don. Kuranɛ haya dɔ bɛ yen, suratu, a tɔgɔ di, suratul Hujurati, a b'a fɔ ko minal muminin, a ko a ko silamɛw, ko silamɛw, ko aw ye fa kelen ba kelen, ahan, ikuwa fasali bɔlen bayina, a ko silamɛw, aw ye fa kelen ba kelen, a ye ɲumanya kɛ aw balima suruw ye a n'a balimaw ye. A ko n'o kɛra, la'allakum turhamun. O dɔ bɛ yen, ni gɛlɛya nana, Ala bɛ hinɛ aw la. Wala a tilara k'a fɔ ko a tɔgɔ di, ko muminu bɛ yen kogoba kelen, كالبنيان يسد بعضه بعض. المسلم للمسلم كالبنيان يسد بعضهم بعضا. O kuma na, o kuma minnu bɛ ka fɔ, nkalon don wa? Aw ye komi woro ni a fɛɛrɛ, mais woro n'a fɛɛrɛ bɛ taa fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a kɛ hali dɔ kɔ, u tɛ se ka ɲɔgɔn ye. O kuma na, min bɛ ka fɔ da kɔnɔ, nkalon de don, tiɲɛ tɛ, u t'a, u tɛ k'a waleya. I y'a faamu wa? Minnu ye woro n'a fɛɛrɛ ye, mais e bɛ se ka woro fɛɛrɛ ta ka tila ka taa sɔkisɛ walo k'o bɛna da woro fɛɛrɛ da, o nkalon don, olu tɛ kelen ye. Donc mumuni man kan ka taa défenseur kɛ mɔgɔ ye min t'i ka diinɛ la, o ka tila ka na kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ ni juguman ye. Bon, n'u m'o dabila, u b'u yɛrɛ halaki, parce que ne b'a ye dɔrɔn, i bɛ mɔgɔ dɔ ye ka mumuni dɔ défend ka mumuni wɛrɛ nɛni. Bon, o tɛ silamɛya ye quoi. Min bɛ k'a défend, a t'aw fila ci ka diinɛ la. Bon, Ala y'aw minnu bila diinɛ kelen na, aw de kan ka sabali, aw de kan ka ɲɔgɔn minɛ. Nin de tɛ yan, aw kan ka ɲɔgɔn minɛ. Voilà, donc anw ka cɛkɔrɔbaw bɛ yan bi, cɛkɔrɔbaw ni tɔɔrɔlen don, u bɛ ka bɔ ka kuma ka se yɔrɔ la, i b'a fɔ taso k'u bi mɔgɔw salen k'o selen saya da la, u y'u ka alabato bɛɛ kɛ alabato la, mais u nana yɛlɛma k'a kɛ ɲɔgɔn bato ye sisan, ka ɲɔgɔn juguya fo ka taa kɛ kuma ye. Vraiment, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Bon, u ka sabali in fara u ka silamɛya in kan, n'u m'o fara u ka seli kan, a ti ɲɛ. U ka sabali fara a kan, ka tiɲɛtigiya fara a kan. Sabali, k'o fara seli kan, ka tiɲɛtigiya fara a kan, ka baara ɲuman fara a kan, ani Ala ɲɛsiran ɲɛ. N'o kɛra, ani muminiya, o tuma u bɛ sɔrɔ ka kɛ Ala ka silamɛ dafalen ye. N'u mago bɛ Ala kira jugu la, wa nin de don ha. Karamɔgɔ, o faamuna. An ye danfara dɔ mumuni ni silamɛ ani alabatobagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa ko ɲininkali bɛ yen Mamadu ka bɛ yan tɛmɛ ko i la. ladegeli ko Karamɔgɔ, ɲuman ye, o bɛ yɔrɔ jɔ. Ɲininkali min b'an bolo sisan, n'o ye ɲininkali yɔrɔ dɔ laban la ye, an b'a ye u bɛ Ala kosuma min kɛ, dɔw ye Ala kosuma in kɛ dɔnkilida ye k'a yira ko Ala kosuma in yɛrɛ k'a dagalen tɛ ko ka kɛ. An bɛna O bɛ yan, wala. ɲininkali tɛnku Ali Kasumu, Kasimu na. Wala. Ale bɛ Wazifa. o ɲininkali jaabi. Asalamu alaikum, karamɔgɔ. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Halisa an bɛ segin, an bɛ na i la. Ala kosuma min n'an bɛ a kɛ, dɔw ye Ala kosuma in kɛ ko a dagalen tɛ ko ka kɛ, dɔw yɛrɛ ye Ala kosuma in kɛ dɔnkilida ye, dɔw fana y'a yira ko Ala kosuma in k'a tɛ daga ka kɛ olu ka misiri kɔnɔ, ko kɛyɔrɔ b'a la. Yala i bɛ se ka walawalali kɛ an ye o la wa? Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamina. An b'i fo i ka ɲininkali la, ka i barika da. Alhamdulillah, an bɛ an ka kuduwa fo. A ye a ka kuma kɔnɔ sisan, a ye kumaba dɔ de fɔ, kuma min ka bon kosɛbɛ. Alakira sallallahu alaihi wa sallam ɲininkara kumaden min na, ni a ye a kumaden ɲɛfɔ, o ye kuma jumɛn ye? A ko ko fɛn o fɛn fɔra, minnu bɛ ka kule ninnu kɛ, k'u ka baara kɛ, k'u k'u cɛsiri u ka baara kɛ, ko baara de don, n'o tɛ ko to in tɔ si tɛ, siga foyi t'o rɔ. Fatumaga don, Ala kira ɲininkara kumana min na, ni sahaba dɔw y'a ye a ka wajuli kɛcogo, olu sɔmina a ko kira ka waati selen bɛ sɔrɔ k'a ye. O kunna u ko ko Mamadu, an bɛ ɲininka, i ka Ala ka diinɛ bɛɛ fɔ an ye, silamɛya a bɛɛ fɔ an ɲɛna, i kana kelen to yen. A fana k'u ma siga foyi t'a la, a y'a labɛn, n bɛna silamɛya bɛɛ fɔ. O kunna nin don, kodɔnbaw savant minnu bɛ o don, duguturu minnu bɛ yen, olu sigira, u y'u labɛn, kodɔnna minnu bɛ yen, olu sigi u labɛn ka Ala kira lamɛn. Kira ye mun fɔ? A ye dakuruɲɛ kelen de fɔ. An ka seko ani an ka kuduwa de bɔra sisan k'o kuma fɔ, n bɛ k'o de kuma tiɲɛtigiya. A ye mun f'u ye? A ko kul amantu billahi summa istaqim. O kunna ko n'i limaniyana ka da Ala la ka ban, k'i k'i tilen ka baara kɛ. Ko ko in bana, ko nin ye diinɛ yɛrɛ de, ko nin ye silamɛya ye. O kunna ko in ye baara de ye, dabara ka wɔyɔ in tɛ. U bɛ k'o kule minnu kɛ ɲɔgɔn na nin ye, n'u y'o kɛ baara ye, silamɛw an bɛ nɔ bɔ. Mais kule in ani ɲɔgɔn lagosi ani ɲɔgɔn buruja in, nin bɛ anw de sɛgɛn kɔfɛ. N'o tɛ nin tɛ ɲɛtaga foyi d'an ma. O la alhamdulillah, n tun bɛ ka an ka kuduwa ka kuma de sɔnji la ni kuranna aya ye. I ye ɲininkali min kɛ sisan, ni o ye wazifa ko ye, dɔw ye balili kɛ ko wazifa ti kɛ misiri kɔnɔ. Bon, an b'a fɔ o ye olu ka hakili ye, hakilina ye, hakilina min don, a bɛ Ala ka kuranna, a bɛ o yɛrɛ sɔsɔ, a b'o lakari, a bɛ Ala kira ka kumakanw, a bɛ olu lakari. Preuve di. Preuve ye jumɛn ye? Allah subhanahu wa ta'ala, an ye seli aya fɔ sisan, n b'a daminɛ, a ko seli la wa aqimu solata inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ala ye mun tugu a la? Ala ko wala zikrullahi huwa akbar. Ko nka min ka bon seli ye, n'o de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden surunya Ala la, k'o de ye ale Ala kosumani ye. Wala zikrullah. Ale Ala kosumani de, k'o de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden gɛrɛ Ala la. I y'a faamuya? Ɔ, Ala dun ko kuranna fana kɔnɔ ko inna masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Ko misiriw ye Ala de ta ye, k'a kana foyi wele misiriw kɔnɔ ka fara Ala subhanahu wa ta'ala kan. A ye Ala dɔrɔn wele, a ka Ala kosuma misiriw kɔnɔ. Voilà. Donc sisan ni nin fɔra, ni mɔgɔ dɔ nana fɔ ko zikuru o kɛli wazifa walima hadura, wazifa ye jumɛn ye? Ala ye wazifa yɛrɛ fɔ kuranna kɔnɔ. A bɛ y'a fɔ. Wazifa fɔra kuranna kɔnɔ. Ala ko cogo di? Ala ko ya ayyuhal lezina amanu. A ko aw minnu limaniyana ka dan ne Ala la, aw minnu kɛra limaniyajɔw dɛ, uzukurullah, a ye ne Ala kosuma. Uzukurullah, a ye ne Ala kosuma zikran. Seli kɔni don. Ayi, nin kɔni tɛ.